jele foka o barkada o munu sikimeka kuna fundi gafe la kali wati kono ni awati sele la dala kula anfe no ni gafe la kali bisigi awye ka tandene foka se juma ma min talike kuna fundi gafe kono kuma kaseka la kali awye awbe bisega famia soro jamana kuna fulla chomina ambi ba foka be wali mando amba fo na sigira keneka ni kuna funu ye amba damne bakur mawla lesor ale kuma na amina ndadu ala sisa ya jira ka foko mi nyanga ministre nyama e shobel ko kala maiga ale de tamana l'américain jamana konana tamani sefe ayira dien jere tomba ni oni oka jere tako bilon fla ni worna keneka alimana ni shogel ko kala maiga ko aye hakla chamam boka bi malik ngango ka sawu ke ni de temeke ko alay dongodo da mi lakana baliya ode nyobi ni malik konana ya ona manye ko deme bawbe malila na manye ko ma chamambi anno abi santani ko bo sisa wala saka mali deme ko ma hali sisa tatika mene shishitika bo shugel ko na manye ko sirawere unanyini mali nyama ufe amina ndado la sisa omana be nanga bulandula tana umimbi talike mali konala ya no lu kumika nga jamana jorofa Cameroon jamana ka jala ka fo kunungo ere bulandula tani ko akunchera ngaminye anga samata sege musumawi ulu na joro flana na Nigeria o kofe amina ndado fana bolandula tan jabi la sisa lesor konala ni le républicain alekmana aya jira ka foko si ka formi ni o kanga buluda ani je kulu krere ni nganga kalata ulabe organe unique de gestion des élections fokata c'est assise nationale de la refondation kuma ko politique ton chama jira ka fo ulu kontina ye ako keneka sabu ko abaro le redam na CCB la do kun labaina amina ndado la républicain konna la bi somadaina nambura ino mi nouvelle horizon ya alefana kumana ako sharatiku kala fazali kulubambe ni ukama ko refsima o nyama ba ni oye Mohamed Sherif Haidara Mohamed Sherif koni sake lamba ko aketo ko ale wulimbe bi premier ministre no fa no shogal ko kala maiga ko ka jira ka foko yuruko do be premier ministre no fa mi talike million kimo wulon flan yanana watim na ka kumbe chakeda nyina la AMRTP o mi Sheikh Mohamed Sherif koni ko shogal ko kala maiga sharaka wule ko la ko jeya nouvelle horizon kuma fo amina ndado la 600 o soirée bamako fanana na kuma yuruko ka ako minye Mustafa Ben Barkaye ko cour suprême kelenu ka wole bla alema bi nimbele dile be talike avion samo kuma mi ani finitu ka finisamo kuma mi no kuma fora na dossier dalela premier ministre koro ani ministre Flabe Mamadou Kamara ani madame Boire Fils Zogo olube kasola ni ko kelen fu konala soirée bamako ko Mustafa Ben Barka alemi be bewade o ka nyama dangala ni nuna ko afana welela akana anyefolike o so de mama ko kelin kono limana wala kana balia alisa alebeka iswanga jamana kono ko nga waliya kura buri bale do bamachi je ko mo fe sebu marala ajala ka forma bina ni wana olu jasura katani olu ye muso bala demiseni bala ko waliya kura de do bamachi mo fe mini abisangani Nigeria jamana ka bamachi je ko mimbe no kama ko boko aram o mabiseka fo mali du ko sanfe boko aram be waliya minke ode fana la de to flanga jamana kono wal ningali du amina kunje ni lende pana yeli mana ene pana ka kuma la yoro mun kombe sena ko rishi jamana o ka kene chakeda minde ko nalebe la kana mila o ka ministre minde nalebe ka jamana ni jamana wala ko kuna Sergei Lavrov ale ko ni mun kan ayi mun kan bampe usaba mana akoka amina anda do la 600 kata sefana limana mimi talikana jamana konnala yanno ko uranda kaw feeno chadobe alestinyera mafawali min kerame genocide uranda marala ko colonel Theonest Bago Sura ko le faturu alekum be kasola mali konnala yanno kulikoro kaw fe amina ndado o fana kibarawla 600 ninde kuna furula bakurumbawi amala je ka addu awala wala kum konnala wala sa am flebayna la mebo seka famia soro ala chogomina amba danne ni faso ka fasidi semaine le soirée alekumana aya jira ka fo ko mimi talike je tomba ni oye oni limana aleka tabaliba sanfe o nyama
anga premier ministre Shogel ko kala maiga limana ko aye wele dakambla wele dakam na be talike mali konna ne sahel konna biseka ayere soro kabo lakana balia hukumu konna la chugumina awdila Shogel ko kala maiga limana aye soni sigi feminin ka oye waliawi nimbe talike jema communauté internationale limana ko ni jatine ke fugase ami domne kobi ko jadi basele kaye limana mali konna la yanno sabu ko abe sanchama mbo sisan mau hakila ko jabi nyuma mina soro lakana balia kula anga jamana kona la ka soro du de mabaw be en feyano mimi talike jema ka finitibu be en feyano lakana ko strategie na mi docteur Shogel ko kala maiga e mali premier ministre aya jira ka fo chere la ko jigi waru la sabu ami don ne ko bi de manaw maw nyebe jabi mina o tisega ke maw wasalan Shogel ko kala maiga ayini kuma fo je kila tomba o ka jere birum fla ani worona o nyema no yi oni wala sa Shogel ko kala maiga limana aka kuma wala ako asirasa yelama dori ka bulda mali famo fe mimi sileke lafia yere mali jamana duma ako wa ko kortone yere do ko kortole no sabu namanya ko mali jamana dum olube ni toro konala olube kamana bana ala je dungudu da lakana balia nyobe nye ma numbe ni umami umabo limana olude be bone unina jamana be numbe ni olube jamana konala utado ba ke chumna yere sekele mimbe uye ode ku ufa jamana ubla limana kata yoro la kata ukundu go bamachima olunye adunja la ka fo limana uje kele atomba ka bulu fara obe anfeya francika kele che obe anfeya farafina ka jereje kulumbe sahel konna la no GSM saheli oluka kele che obe mali konna abisega fam chodi limana nimbe kele che obe mali konna halisa mali demu sende ka lafia la kana baliala wala sa Shogel ko kala maiga biftaga mi kuma de fo wa ayode fo limana fo ga nobo anyema ka jira ka fo je kila tomba nyema ay kuma fo na ko ya fo sabu jema na do ka fo bi mali tama me fa ma limana ulu fela yemi la kana ko la mali donga lafia la jamana be se ka bo gela ko la santani ko ko fe limana ko odi premier ministre Shogel ko kala maiga aka kuma la cérémonie kera je kila tomba nyema odongo wala sa mali la halabe domina kobi la Shogel ko ale ka jamana dum utiseka to ni ngela en konala utiseka to bi ka fode ko nyema be jamana na wulu sinde ka jamana la kana o nama ni ko demabaw bana o demabaw France bala je kila tomba bala ananya na chama wulu sinde ka ujo rola o mali ko gouvernement na laje ka yelema bolodo aka kele chugula o betene ni sirani ni wele bibla kenere chakada wero mawa walma ni wele bibla deme ba weruma limana wulu ka sekana kana ambo bulula sabu bamana ko te kuni jurub bina kolon kono limana juru were wori ba asama kabo o ajalla ka fo Shogel aga kuma nu alna sorla ama fo kengere la ani mamunu mina barake nyonfe kunga limana dona tawla yelema bi sona buluda mali lakana kola sabu ko francais chrétien ni ndia ni barkani français tuna jira ka fo o chrétien ni limana ko olu ka sawu ngo ko so bina kuru ka bo mali la yanno ka soro do kuma yere fora Shogel ko o masara olu jamana marabawla akuma madda kenen ka make furba kuma olu bin natolo mali jamana du bulno bla selena ka fo ka ben kula ukana uka mali deme uka sega jamana lakana ona fora ko olu bu kodu ma fo fo anwi ni ubita ukado ka fo ube kene langolo mimbla mali fana na laje ka ibulu ba ma werema ka sega ka jamana la kana Shogel ni kuma fo mali je chama ni ajara wemi tegere fo a ko strategie la limana nan trolle soro kono farkolo nyene je ala strategie la ajala ka fo bullandula taminde nanka mako afro basket féminin no ye musula kawi limana wulu ka bullandula tan ajala ka fo mali ale joro basro halna solla ama nyama kono soronda limana an jenioro fi sabu ajala ka fo anga samata sege musomo olu kono binaka keleke mina to bolo limana keleke rotenga abe famia ajala ka fo anga samata sege musomo olu kono Nigeria de jonjoba walan temo ni nyonje akira sababu ni anga samata sege musomo olu nana joro flanana sabu kuru
70 Nigeria ye o sɔrɔ min bɛ tali kɛ Mali ka samatasɛgɛ olu ye kuru 59 sɔrɔ o kɛra Cameroun jamana ka Yaoundé u ka faaba la ni ye jateminɛ kɛ Nigeria kaw ka bulandulatana minnu filɛ nin ye lesɔrɔ ka fɔ la bulandulatana jijalen baw de don minnu bɛ yen ni y'a siɲɛ sabanan ye ka tugu ɲɔgɔn na san 2017 o tɛmɛnen kɔfɛ san 2019 ani san 2021 min ye Afro basket kelen kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ wa u bɛɛ la u ni Mali jamana de bɛ bɛn o la u b'a da to anw na a jala k'a fɔ an ka degeli karamɔgɔ n'o ye Joachim Brizuela ale kɔni ye fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ walasa min y'an ka samatasɛgɛw ye olu bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ cogo min na nka garijɛgɛ de ma sɔrɔ fiyewu nin kɛnɛ kan sabu an ka samatasɛgɛ musomanw olu kɔni u y'u seko kɛ sabu n'i ye ndolantan in lajɛ ka ta a daminɛ fo ka se nin yɔrɔ a kuncɛyɔrɔ ma an ka samatasɛgɛ musomanw u fana y'u jɛnyɔrɔ fin kosɛbɛ ko nka Nigeria fana ye jamana ye min ni bulandolantan na u fana u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o de la a ko nin y'a siɲɛ sabanan ye an ni ninnu karila ɲɔgɔn na min jɔnjɔba kɛnɛ kan an ma se ka se u la nka san 2007 Mali ni Senegal an kun ye jɔnjɔba ta o la nka kabi o tɛmɛna ni kɛnɛ kan Mali an ma se ka jɔyɔrɔ ɲɔgɔnna sɔrɔ min ye Yaoundé kaw fɛ yen an ka minisiri min bɛ yen n'ale bɛ farikolo ɲɛnajɛ ani adamadenya ɲuman bɛ se ka sabati cogo min na Musa Atayer ale kɔni ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka bulandolatanaw ma k'a fɔ ko u ka to nin sira in kan sabu sira ɲuman don u sera ka bulandolatan min kɛ ka se nin hakɛ la ani foli ka kan wa n'i ye jateminɛ kɛ Afro basket n'o ye bulandolatan ye musolakaw kuma bɛɛ u bɛ jamana kunnawolo diɲɛ ɲɛfɛ nin cogoya la nka garijɛgɛ de Ala fana ta ye maa min cira nin kɛnɛ kan Seyibu S Kamisogo ale de ye fasiri kɛ lesɔr kɔnɔna la aw bonya bɛ a la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don fasi de sɛbɛn de républicain ale kɔnɔ républicain kumana républicain y'a jira k'a fɔ ko min ye sigafɔba min na a kan ka boloda Mali kɔnɔ la ni a fɔra ko maliden bɛɛ lajɛlen welelen don o ko kɛnɛ kan Assise nationale de la refondation ani min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye min kan ka kalataw labɛn organique unique de gestion des élections o kuma de tun bɛ sen na sigafɔ min n'a daminɛna a jala k'a fɔ jamanaden yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka baara boloda yanni a don cɛ o la sa juin tɛmɛnen septembre kalo tile 24 san 2021 centre international de conférence de Bamako la a jala k'a fɔ maa 600 ɲana olu tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan tile 3 o de kɛra hakilila falen na baara ɲɛbila baaraw de don baara ɲɛbila baara minnu n'a bɛ kɛ sababu ye Assise nationale de la refondation ni a baara ɲɛbila baara ninnu ye avant projet ye ka se ka ani baara bɛ kɛ ni gafe minnu ye n'o ye TDR ye ka o da jira ɲɔgɔn na min kan ka k'a kɔnɔ ani min man ka bɔ a kɔnɔna la a jala k'a fɔ baara min daminɛna minisiri min bɛ yen n'ale b'an ka jamana jɔli kura kunna le ministre de la refondation de l'État Ibrahima Ikasa Maïga ale tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ ale ye ɲɛfɔli min kɛ o ye k'a fɔ ko a diyagoyalen don an ka bi yɛlɛmaw ka boloda Mali kɔnɔ la a diyagoyalen don an ka bi Mali ka jɔsen kura sɔrɔ o ka tɛmɛ ni an ka laadala wale kuraw ye o ka tɛmɛ ni Mali yɛrɛ kɔnɔna la an b'an sinsin an ka seko n'an ka dɔnko fɛn minnu kan o ka sinsin o kan walasa bi Mali ka se ka subasima kura yɛrɛ sɔrɔ o de la ɲɛdan kura o ka se ka di jamana in ma o dun tɛ tɛmɛ sira wɛrɛ fɛ fo maliden yɛrɛ damaw de ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka u ka haminaw da kɛnɛ kan wa o hamina ninnu Ibrahima Ikasa Maïga ko olu de bɛna ta baara bi kɛ ni olu ye ka sɔrɔ ka jamana kura jɔ a jala k'a fɔ o hakilila falen min o kɛra a kɛra minisiri fana ɲɛna Mamadu Kasoge o ka nɔnabila ɲɛna nka sigafɔ in kɛnɛ kan ko politiki maa dɔw halisa olu bannen don ka ye nin ko in kɛnɛ kan sabu u ka fɔ la u ko Assise nationale de la refondation ko kun foyi de t'a la ko kun kelen min b'a la o de ye ka dɔ fara cɛmancɛ fanga ale kundama kan ko n'o tɛ ko dialogue national inclusif o fana ye sigafɔ ye min kɛra ka combiner k'o kɛra Mali gɛlɛya bɛɛ lajɛlen fɔra o kɔnɔna la munna sigafɔ wɛrɛ bɛ boloda kokura ko Mali gɛlɛya bɛna taa fɔ o kɔnɔ k'a sɔrɔ du dialogue national inclusif kɛra yan nɔ Mali gɛlɛya bɛɛ lajɛlen fɔra o kɔnɔ ko nin ye
wari tiɲɛ de ye nafolo tiɲɛ de ye ka dialogue national inclusif n'a fɔ assise nationale de la refondation k'o sigi wa fana ko waati tɛ labɔli kɛ nin ye waati la tiɲɛ de ye politikima ninnu ka fɔ la o caman y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛna ye a ko kɛnɛ kan sabu ko kun t'a la olu ma nafa foyi ye a ko la o politikitɔn min bɛ tali kɛ RPM b'a la Adama PAJ b'a la ASMA CFP b'a la CODEM b'a la Yɛlɛma b'a la ARP b'a la RDS, CDS, PS Yelenkura, APR ana a ɲɔgɔnna caman limana ninnu ko assise nationale n'a fɔ assise nationale de la refondation a ko a sigi min bɛna kɛ ko jamana faamaw camancɛ fanga ɲɛmaaw u bɛ fɛ de ka dɔ de fara camancɛ fanga a kundama kan n'o tɛ ko olu ma kun foyi y'a la ko hali organe unique de gestion des élections limana o min fana bɛ yen ni a fɔra ko o de bɛna kalataw labɛn ko politikima min y'a jira k'a fɔ ko fana tɛ u fɛla ye wa ko o bɛna kɛ sababu ye ka jamana in ka a bila kalata gɛlɛya wɛrɛ de kɔnɔna la limana Majasa Kaba Jakite ale de ni fasiri kɛ limana an ye nin bɔ le républicain ale kɔnɔ n'an bɔra républicain kɔnɔna la an bɛ don min ye face de sɛbɛn nouvelle horizon ale kɔnɔ nouvelle horizon tuma na limana ko a bɛna fɔ bi min ye an ka sariya tigilamaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lafasali kuluba dɔ kɔnɔna la u k'a ma ko RFSIMA ɲɛma ni o ye Sheikh Mohamed Sherif Kone ye ko ale ka kɛlɛbolo ma jigin fɔlɔ dɛ sabu a jalala k'a fɔ an bɛ don min ko bi a wulilen bɛ premier ministre kɔ Choguel Kokala Mayiga limana k'a fɔ ko miliyɔn 700 ɲɔgɔnna a na kɛ o tununa AMRTP o kɔnɔna la o ye cakɛda ye min ɲɛsinnen bɛ an ka kunnafoni minɛnkow ma a jalala k'a fɔ yɔrɔ waati la min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale de tun bɛ o cakɛda in ɲɛmaya la autorité malienne de régulation des télécommunications et des postes n'u k'a ma bakurunba la ko AMRTP a jalala k'a fɔ waati tɛmɛnen na ko sɛgɛsɛgɛli kun ganna nin yɔrɔ kofɔlen na kosɛbɛ k'a sababu kɛ ko nafolo caman o tununa o taayɔrɔ ma dɔn an bɛ don min na ko bi min ye sariya tigilama ye ni o ye Sheikh Mohamed Sherif Kone ye yɔrɔ ni ye jateminɛ kɛ a ye lɛtiri dɔ ci lɛtiri min ni o bɛ o ni CEDEAO mɔgɔw ka hakilila bɛ ɲɔgɔn fɛ wa fana kɛrɛnkɛrɛnnenya colonel Assimi Goïta ale ye laseli min kɛ 22 septembre don k'a fɔ ko yuruguyurugu ka kɛlɛ ko siga tɛna k'a la fiyewu wa bolo tɛna segin ko a ko siratigɛ la Mohamed Sherif Kone y'a jira k'a fɔ ale bɛ sanga o kuma min ma wa ko nafolo min tununa miliyɔn 700 ɲɔgɔnna AMRTP kɔnɔna la n'a waati la ko Dr Choguel Kokala Mayiga tun bɛ AMRTP ɲɛmaya la ko sariya fana ka wuli ka o ko sɛgɛsɛgɛ ka o se a dan na n'a ma ɲɛ ko min ye yuruguyurugu ye o kɛlɛli o daminɛna an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ nka premier ministre a fana a ye kumana nin ko in kan dɛ a ye jaabili kɛ sabu a y'a jira k'a fɔ ko ale ka fɔ la a ka tile 100 sɔrɔli la ministre ɲɛmaya la a y'a jira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli kɛra a bɛ siɲɛ 6 bɔ nin yɔrɔ kofɔlen na o y'a sɔrɔ ale bɛ AMRTP ɲɛmaya la o sariya kelen n'aw fɛ ko munna ko sariya ma ale ɲangi sariya ma ale minɛ ka ale bila kaso wɛrɛ la an bɛ don min ko bi ale Choguel Kokala Mayiga ale fana jɛlen don o nin ko siratigɛ la ko a fadimaw walima maa minnu bɛ fɛ ka ko latɔ a la olu de bɛ fɛ ka a tɔgɔ tiɲɛ nin ko siratigɛ la minnu bɛ yen ni olu bɛ fɛ ka fereke don ale Choguel Kokala Mayiga sen la olu de bɛ wulikajɔ la ale nɔfɛ ko wa ko maa wɛrɛw tɛ politikimaw de don ko wa ko u bɛ fɛ ka tɛmɛ ni maa minnu bɛ n'olu bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ kuma bɛɛ video manu ni kunnafonidila dɔw ka ale Choguel Kokala Mayiga k'ale kɛlɛ ko n'o tɛ ko u bɛ sɛgɛn kuma la u bɛ sɛgɛn u ka baaraw la u tɛna se ka foyi kɛ ale la nin ko la sabu ko sariya sɛgɛsɛgɛli min kɛra ale la nin ko la i mana o de ka ca munna bi jalaki ma bi ale kan i mana ne ka kuma tɛ dɛ an ye nin bɔ nouvelle horizon de kɔnɔna la ale nouvelle horizon kelen na ko Faransi ka kɛlɛcɛ dɔ bɛ yen limana o tora kɛlɛdaga la min bɛ tali kɛ caporal chef Maxime Bisco ko ale tora min bɛ tali kɛ wulikajɔ dɔw senfɛ Faransikaw ka kɛlɛcɛkulu minnu ko a ma ko Barkhane a kɛra min bɛ tali kɛ Ndaki o filɛ nin ye Gosi mara la
ni jateminɛ kɛ kunnafoni y'a jira k'a fɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la juma tɛmɛnen septembre kalo tile 24 san 2021 a kɛra force Barkhane ka wulikajɔ dɔ de senfɛ waati min na kunnafoni bɔra ka bin k'a fɔ ko banmanci jɛkulu dɔw bɛ munumunu Zalo la yɔrɔ min bɛ n'u k'a ma ko Ndaki a filɛ nin ye Gosi mara la ani Mali ni Burkina cɛ la kunnafoni bɔra ka bin waati min na min ye Faransi ka kɛlɛcɛ min ye n'o ye Barkhane dɔw kɛlɛcɛ dɔw olu tun bɛ mɔmɔni la dugu ma dɔw wulila sanfɛ minnu tun bɛ dugumana na a jala k'a fɔ maa min bɛ yen n'a fatulen ye n'u k'a ma caporal chef Maxime Bisco ale tun bɛ olu cɛ la a jirala k'a fɔ wulikajɔ min de siratigɛ la banmancima minnu bɛ yen ni o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans o maaw de tun don olu ko a na kɛ marifaci min tɛmɛna u ni Barkhane ni cɛ a na kɛ marifakisɛ ye cɛ in sɔrɔ n'u k'a ma ko caporal chef Maxime Bisco limanaw kunnafoni y'a jira k'a fɔ nin bɛ kɛ maa 52 ye minnu ye Faransi ka kɛlɛcɛw ye minnu tora Sahel kɔnɔna yɛrɛ la lakanabaliya o kɛlɛli siratigɛ la limanaw o waati kelen Faransi dun kɛlen don k'i kanto k'a fɔ olu b'u ka kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ Kidali ni Tombouctou ani Tessalit o marabolo kɔnɔna la kunnafoni filɛ a ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale de kɔnɔna la limanaw n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ an bɛ don min ye le soir de Bamako ale kɔnɔna la soir de Bamako kumana limanaw a jiralen bɛ k'a fɔ banmanci wale kelen ninnu siratigɛ la ko Segu mara la yɔrɔ dɔ bɛ yen k'a ma ko Kango ko a bɛ maa 40 ɲɔgɔnna bɔ minnu bɛ yen ni olu taara ka taa ni olu ye halisa u ta yɔrɔ ma dɔn min bɛ tali kɛ n'i y'a da banmanci wale ma minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ la limanaw k'a ni Boko Haram de ka walejuguw bɛ da ɲɔgɔn ma ko ɲininkali de kɛlen don soir de Bamako fɛ n'a sɔrɔla min ye Boko Haram ye ale bɛ walejugu minnu kɛ sɔni sɔn Nigéria mara la n'a sɔrɔla o ɲɔgɔnna de tɛ ka ladege banmanci jɛkulu minnu bɛ yen ni o bɛ Yad Agali walima Amadou Koufa walima Gessim o tɔgɔ la Mali kɔnɔna la yan nɔ o la sa wale min kɛlen nin ye maa 46 ɲɔgɔnna k'olu ta ka taa n'u ye musow b'a la denmisɛnnincinin yɛrɛ b'a la a kɛra sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 26 o sɔgɔmada fɛ min bɛ tali kɛ Kango a filɛ nin ye commune Kumandugu o mara la Segu yɛrɛ mara kɔnɔna la limanaw ni nin wale in ta k'a lajɛ ko jɔrɔna ko don kosɛbɛ Segu mara la waati min na a jala k'a fɔ banmancimaw senɔ ka can kosɛbɛ Segu mara kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi wale in a kɛra sɔgɔmada joona yɛrɛ fɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ waati la ko wa u nana u ma da mɔgɔninfinw jasoli ma ka taa n'u ye ko wotoro 29 u taara ni o ye malifin maa 46 u taara ni olu fana ye min ye baganw ye 400 u y'olu fana ta ka taa ni olu ye maa minnu bɛ yen ni olu ye dugukɔnɔnaw ye olu ye kunnafoni min di nɛgɛjuru siraw fɛ o de kɛra nin ye o maa kelen tilala k'a jira k'a fɔ ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'o ye jɛkulu ye minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛlɛ la silamɛya tɔgɔ la bi k'a sɔrɔ silamɛya ko tɛ limanaw olu de bɛ ka nin baara cɛjugu in kɛ Segu mara kɔnɔna la bi o de la u ka fasiri ka fɔ la limanaw nin ye wale kura de ye min ni a bɛ fɛ ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gessim maaw fɛ Segu mara in kɔnɔna la o tɛ dɔwɛrɛ ye limanaw ka maaw tɔgɔw sɛbɛn k'a dɔn karisa an bɛ taa karisa nɔfɛ ka taa fo a nɔfɛ a sigiyɔrɔ la o baara de dabɔlen filɛ nin ye wa ko maa caman de tɔgɔ tun b'u bolo minnu bɛ yen ni k'a fɔ de u bɛ fili u ka maa minɛta la o t'a la bilen u bɛ siw ma dɔrɔn k'u jaso ka taa n'u ye ko o baara min daminɛnen ye limanaw ko a bɛ n'a fɔ ani Boko Haram de ka waleyaw bɛ da ɲɔgɔn na minnu filɛ nin ye Nigéria mara la a jala k'a fɔ bi min bɛ tali kɛ Yad Agali ani Amadou Koufa olu de ka kɛlɛcɛw de ka baara ye nin ye limanaw minnu bɛ ka bi Segu mara bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na wa ko u bɛ bɛnkan ɲini ni sigidalamaw cɛ maa minnu bɛ yen ni olu ma sɔn ka don u ka dondaw fɛ u bɛ nin walejugu ninnu ta ka olu sɛgɛrɛ a jala k'a fɔ limanaw a ko de bɛ taa wolo min na min bɛ tali kɛ musolakaw ni denmisɛnninw ka olu jaso ka taa n'u ye o fana bɛ taa laban binkani walew ani fɛn caman de la min bɛ kɛ sababu ye limanaw ka dɔ fara u ka walejuguw kan soir de Bamako ko nin ye waleya kɔni ye min ni an ka jamana faamaw minnu bɛ yen n'olu bɛ fanga la bi kolonɛli ninnu limanaw k'a dɔn k'a fɔ kabini u nana fanga la jamanadenw bɛ kule bɔ la san ani waati bɛɛ lajɛlen lakana u ka se ka sabati nin yɔrɔ kofɔli ninnu na yan'an ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ limanaw k'a jira k'a fɔ ko Mali sariya wulilen don bi halisa
kengere nyala jamana kuntigi koro Ibrahim Bokar Keita ale ka avion sango kuma ni na fora ni dakile mase ka do avion na wa nafulu chama di tara ko satigala wala nga finitugo ka mina sango kuma mina au fana kuma fora yoro en wati na ministry damado be sumelu bube maiga madam Bori Filisi Sogo ani Mahamadou Kamara minum bele jelebe kasola ni wati na ni kokele ndafe ko Cour suprême ka chambre d'accusation mbi ko ye wele bla krenkreni ala mi Mustafa Ben Barka alima ko akana afana kana akanye folike a fela mi kula imana woni jatemni ke yero anga Cour suprême procureur général Mamadou Timboyi ale nyefoli minke mali jawara musuba sanfe wati temenuna ka foko dantema wala mimbe na taraka nyishi avion sango kuma ani fintibu ka mina sang ko kuma imana ko a kuma te blade wa mama be ko dabala ina wuli ka inyinga ifela ni kasela o fo ala o de la mi Mustafa Ben Barkai ko Cour suprême wele blama ni wati na alere be BOAD ale nyama dankan reye abe o barala jamana ko kan wati na kuna foni fleni ayni bo soir de Bamako ale de konala andi fasri kunche ni indépendant indépendant ale kuma damado o ba konala a jarala ka fo ko mi risuka ministre min ale de be uka jamana ni jamana wera bara kuna Sergei Lavrov ibana ko a kuma na de mun kuma be senani watina ka fo ko mali jamana ale ni kenre takeda do be risi jamana ka ko be se ko buru de nyongolo ka bara ken ni lakana ko strategela o yoro je kila tomba ka jeremy de sena l'américain jamana ko nala o mi risuka ministre Sergei Lavrov aye ni folke akula ako mali chamanye fa mawu tiendo ko ube kuma la de tiena ube kuma nyoya tenina uni kenre chakera do cheminde risi jamana na ni Wagner limana konga halna solla risi jamana ko ma idadu ala ama alima ka fode ko risi jamana bara tenina risi jamana ni mali jamana cha akula Sergei Lavrov ko kuma kontala nga ulu borani kalama o ka fo chamanye fa mawu uni kenre chakedan imana ube kumala wa ube feka ben ko rela oni jatineke ngon fora kabe watila français jamana ani allemand jamana fuka kasi l'estonina nyanauma akuma fola ulu ya jira ka fo atina be uluma wa ulu ka keleche munde nazaru ka jakulu minde mali konnala yanno no etemi kuna ulu fara alimana ka bo mali konnala ya na Sergei Lavrov ya jira ka fo ko bi Bamako ani ni finitigi ni imana ko ukmana wa kuma ni na rebe uninyonche o te mun kamba ni na foni fle imana independent ni fo amba bla yanno asira kamin lakali awi weni ka awbele jele fo ka wali mando ni ala sona shi amnyo sura gafiro bo amulu lakali akambe jin wati